Bi sibiri do ye janvier kalo tile 31 san 2026 Bamakɔ News TV jabarani filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna jumadon min ye janvier kalo tile 30 ye san 2026 Mali ka lasigiden min ni a tɔgɔ ye Mamadu Awa Gasaba min ye Côte d'Ivoire kaw ka kiribulon ye u kɔni ye ɲangini ta ka ɲɛsin a ma. Awa ɲangini kɔni bɛ daminɛ san 3 ɲangini don datuguli yɛrɛ pedew min ye Awa Amadi miliyɔn 5 o ɲɔgɔnna o fana dara a kunna ani a yirala Mamadu Awa Gasama na k'a fɔ ko san 3 de bɛ da a ma a balilen bɛ min ye hali k'a fɔ k'a bɛ taga bɔ Côte d'Ivoire jamana ale kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka faba n'o ye Abidjan ye a sen ka na yen nɔ san 3 o de dira a ma nin ye ɲanginibaw ye minnu taara ka da ɲɔgɔn kan Côte d'Ivoire kaw ka sariya tigilamɔgɔw fɛ ka da Mamadu Awa Gasama kan ka sababuya kɛ k'a ye dantɛmɛ wale ani nɛninijugu ani dɔgɔyamali ta ka ɲɛsin u ka jamanakuntigi ma n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye. Halisa an bɛ to ni Mali kibaruyaw ye. Kibaruyaw dɔw y'a yira k'a fɔ ko min ye an ba musolaka dɔ ye ale de filɛ nin ye ka Ala minɛ ka i yɛrɛ fili deuxième pont na kunungo juma n'o bɛnna janvier kalo tile 30 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 21 waatiw la fɛn min kɔni ye an ba musolaka in yɛrɛ ye sa an bɛ don min i ko bi ale kɔni suma ye fɔlɔ halisa ɲininiw bɛ sen na. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ Kulukoro mara kɔnɔna na u ka ayiwa mairie baarakɛlaw kɔni bɛ sɔn ka baara jɔ don n'a nataw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukoro dugu kɔnɔna mairie baarakɛlaw de ko don awa baarajɔ in kɔni a kuma fɔra sigi kɔni kɛlen bɛ ka don nataw de kɔnɔ baarajɔ in n'a sɔrɔla a bɛna waleya walima ni a tɛna waleya. An ka jamana minisiri min bɛ yen nɔ n'a ɲɛsinnen don sɔrɔdasiw ka ko ma n'o ye Général Sajo Kamara ye a sera Moptikaw fɛ yen nɔ kunungo n'o bɛnna juma ma janvier kalo tile 30 san 2026 a taara Moptikaw fɛ yen nɔ ani awa sɔrɔdasi caman de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ani maa caman wɛrɛw ani minnu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ taama in na ka taga bɔ Mopti mara kɔnɔna na. Nin wagati in na an b'an kunda kɔkan kibaruyaw kan Côte d'Ivoire kaw ka fitinɛ yelenba min bɛ yen nɔ n'o ye artiste ye n'an ko o ma ko Aisha Kone a yirala k'a fɔ awa k'a ye sɛbɛn tigɛ maa kama fangabonda la fangabonda min ni a b'a fɛ ko in ka latilen yen nɔ ayiwa a ye sɛbɛn tigɛ maa min kama o de ye dɔnkilidala Mohamed Jabi min ni o bɛ anw yɛrɛ fɛ yan nɔ o ba o na kɛ n'o ye nɛninijugu fɔ a ma ani kuma cɛjugu. Niger jamana y'a yira k'a fɔ ko min ye u ka dugujukɔrɔ nafolo min bɛ yen nɔ n'o ye uranium ye ale kɔni labarali ko dan sigira o la Faransi jamana fɛ fɛn min bɛ tali kɛ u ka baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na ko dan sigira o la. Kunnafoni jɔnjɔn dɔw y'a yira k'a fɔ min ye Afrique du Sud jamana ye awa k'u ye Israël o ka lasigiden min bɛ u ka jamana kɔnɔna na lasigiden ko min ye Afrique du Sud jamana k'u ye lasigiden gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na ko Israël kɔni a bɛ n'a fɔ u ye tanamako dɔ de ta ka ɲɛsin min ye Afrique du Sud jamana ma a bɛ fɔ min ma ko réciprocité n'o ye n'i y'a kɛ na n yɛrɛ b'a k'i la ko Afrique du Sud filɛ nin ye k'o ɲɔgɔnna de kɛ ka ɲɛsin min ye Israël k'u ka nin lasigiden ma u ka jamana kɔnɔna na ni ka gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na awa baaraɲɔgɔnya o hukumu kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimanw na aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.